بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل ما أمبي أو فوق أولين مندو أو منصغل بانا جمنين كونو جمنين كوكا أو بسم الله وجمو كان كنا كونو نوي تجانيا بلومباي بيالا سوناما أني أنكر مغو بنيوغن بلو نوي الشيخ الحسين جاكتي hakilla ma dogolente kenen konnana ali de be kenen nyine maya naka daluye anaka kuma kan cenuye hukumu konnana yani anga do korofo konnana amba bismillah kenen kono amba fankara mo ini nyontuma jallo ere nyontuma e bismillah bulon konnana tukuni alhamdulillah mafudila alama barakada alay amba alhamdulillah rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم كسرق أن يشي وشريف لا تي في اللجل با جماعة مسلمة بمسيني مقربا كفو بلا جلي مقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلا جلي بفولي لا سيكي إيركما دوني تلفلا أكل لا كنين بلا جلي سيكي لنوكا أنكونو سبرا كسبوك أنكم ببابو مكونانا بابو يبابو نفهم بدي واتي chama mauka weleli sirama kumogo be babu suitila anga jemuka labami nanyake yelaidu tanyeka fo yani anga baraw kunche amina do hayatul barzakhiya kunana wala karamo ame feka do barzakhu koni amba me karamo da bamana ngandunke ame feka do barzakhu yere akoroy munyi wa munde barzakhu yere jallo ala kambe sabama ambe ala fuka ala wali mando barka da alay ala min yanama ta nasigini kenan kan kokura tuguni anga baroke tijaniya blomba afleba chemana musuma mun sigile ndo ka emission makono anga sigi tuguni ka baroku fa tuguni anga anya darsu min damne ko darsu suiti nati darsu mi nanya damne darsu kun folot mi yawe ka fo Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu alladhi yafo ka fo tawla anya kala ka seben tawla ka fo ko ay ani alakra nyoni nyani nye ka soro sokote donc antu modika kuma infora kuma imboyana mado haklima donc ani o de famu mo ka fo tawlu ka ketawla ango anga sigi anga laje kuma yimbise ka sabati chuko jumena sharia konnala donc ando nola ango aywa sira folo mimbola o yi anga sigi anga ta anga don wali juye majmeni okara ani ala be bunyan ke wali juye ango bunyan fana do fana kera antoro chukula fokana do aywa ameka gere kana anga dalu don don o ka fo hada madeni ko chama be sigila nyon fe ini fen chama be sigila nyon fe ulu fe on be no samba tamado 100 millions damado hada madenya no be sigila nyon fe mais hada maden ta don ko be no fo ko do na gushi ko do la ana ni sababu do ye hada maden tara bo kalama utuma de la ko jang kelente sigila jang ni fendo be sigila nyon fe mele kunta do go be no antoro ko mawdila fan nana kana du barzakhu konnala Allah jalo yana ngadu barzakhu konnala ma fi hada madenka voyage adam ne rojande hada madenka voyage wulla rojan ko sube hada maden kabini farikolo manaflo voyage ndam ne Allah ube hada maden tume mondo de kono o mondi ntoy ko alamu dharr le monde des atomes alamu dharri ni ndoro ne bo yorola farikolo to yorola Allah voyage ndam ne na worola voyage bita kunche rod mena adam ne na romina abita kunche worola wa anna ila rabbika ruj'a sigim bita katala dima ambura ala defe ame sigi ala defa Allah qur'an ne bo defa ne aku ayawrala wa anna ila rabbika muntaha hada madinga voyage ni ndam ne na kabina be alamu dharri kono abta kunche yoromina we abora yoromina ko bitala ba ala defe Allah akbar ya ala kuma ko qur'an ko dala donc hada madinga voyage dam ne na adam ne na wati mina farkulo tuntino Allah donc matériel tino
le monde matériel o tɛ yen nɔ farikolo tun tɛ yen nɔ nin dɔrɔn de bɛ yen nɔ o nin bɛ yen waati min na an ka sufi karamɔgɔw b'o de wele ko alamu dhar o don hadamaden tun bɛ yen e tun bɛ yen ne tun bɛ yen nɔ karisa tun bɛ yen nɔ kiraw tun bɛ yen nɔ nabi ɲumanw tun bɛ yen nɔ an bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kan ala kira ko an ma o de la a ko al arwahu a ko junudun mujannada ninw ye fɛn fara-faralenw de don ɲɔgɔn kan ala y'u fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔw la a ko ma ta'arafa minha i'talaf maa min ni maa min ni ye ɲɔgɔn dɔn o waati la n'olu ye ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ olu de bɛ bɛn u bɛ deli u ko bɛ diya ɲɔgɔn ye e bɛ mɔgɔ dɔ ye sanu i b'a fɔ k'i n'a ye ɲɔgɔn ye san 100 aw bɛ diya ɲɔgɔn ye a ko bɛ diya ɲɔgɔn ye aw bɛ ɲɔgɔn kanu aw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ aw tɛ kabila kelen ye aw tɛ dugu kelen ye aw tɛ maasiya kelenw ye aw tɛ hali fɛn kelenw yɛrɛ ye aw bɛ se ka diya ɲɔgɔn ye ten tɔ o diya ɲɔgɔn ye sababuya min b'a la lakira ye min fɔ an ɲa la o ye k'a fɔ aw ye ɲɔgɔn kanu k'a sɔrɔ aw mana diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ wa ma tanakara minha ikhtalaf i ni min ma se ka bɛn o waati ni n'o nana n'a ye ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ e ni maa dɔ bɛ yen nɔ aw ma deli ka ɲɔgɔn ye aw tɛ ɲɔgɔn dɔn a tɛ ɲɔgɔn dɔn mais a tɛ fɔlɔ ka ɲɔgɔn ye a bɛ garaw kɛ ɲɔgɔn na a tɛ bɛn o kɔrɔ ko tun bɛ yen kabini fɔlɔ o ko tun bɛ yen kabini fɔlɔ la de hadamaden ka voyage daminɛna kabini o kuma donc a bɔra o waati la a yɛlɛmana ka na an ka diɲɛ so in kɔnɔ u bɛ wele ko alamu duniya i faamuya o y'an ka diɲɛ so sigi waati ye hadamaden ka voyage bɛ ban yan wa tɛ ban yan o ayi wa anna ila rabbika ruj'a i ma se fɔlɔ saya bɛ na an bɛ nata saya nɔfɛ ko ni saraka bɛɛ banna a bɛɛ ma ban saya bɛ na ɲɛnamaya dɔ de ban ɲɛnamaya i n'a fɔ hadamaden bɔli i ba dɛbɛ kɔnɔna la i bɛ bila i ba dɛbɛ kɔnɔ don min na o ye ni i tun bɛ étape fɔlɔ min na o bɛ ban o don n'o banna o don i nana an ka diɲɛ in kɔnɔ i bɛ to yɛlɛma yɛlɛma la k'i labɛn pour que i ka se ka balo diɲɛ in kɔnɔna la kalo 9 mana dafa e bɛ na an ka diɲɛ kɔnɔna la o y'i labɛnna ka ban e bɛ se ka balo an ka diɲɛ in kɔnɔna la donc ni kuma in faamuya donc ni nana an ka diɲɛ in kɔnɔna la saya de fana b'o ɲɛnamaya fana ban ni saya y'o ɲɛnamaya in ban i bɛ don ɲɛnamaya wɛrɛ kɔnɔ k'i préparer o ɲɛnamaya fana kɔnɔna la pour que lahara don arijinɛ kɔnɔ don ou jahanama kɔnɔ don e ka se ka préparer o vie fana la o bɛ kɛ yɔrɔ min na o de bɛ wele ko barzakhu baro ye faamuya barzakhu ni lahara tɛ kelen ye donc an ka ɲɛnamaya étape ye joli ye an bɔra alamu zarri kɔnɔna la ka na diɲɛ in kɔnɔna la an bɛ bɔ diɲɛ in kɔnɔna la an bɛ taa barzakhu kɔnɔna la n'an bɔra barzakhu kɔnɔna la an bɛ taa yawmal qiyama la yawmal qiyama kow bɛ ɲɛfɔ k'a ban yen nɔ min kan ka taa arijinɛ kɔnɔ o bɛ taa arijinɛ kɔnɔ min kan ka jahanama kɔnɔna la o bɛ taa jahanama kɔnɔna la o ye voyage bannen ye hadamadenya de fili kɔrɔ a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dakuruɲɛ kelen kɔnɔna la donc sisan an bɛ an ka diɲɛ sosigi kɔnɔna la anw ne ni e b'an ta kɔnɔna la maa dɔw bɔra diɲɛ sosigi kɔnɔna la olu donna barzakhu kɔnɔna la barzakhu ye fɛn sugu jumɛn ye barzakhu ye arabukan de ye barzakhu kɔrɔ de ye fɛn min bɛ danfara bila fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ fɛn o fɛn n'a bɛ danfara bila fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ wele ko barzakhu i ye faamuya kuranɛ b'a fɔ an ɲɛna ko wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun i ye faamuya a ko kuranɛ kɔnɔna la a ko baynahuma barzakhun la yabghiyan ji kɔgɔma ani ji timima i ye faamuya kɔgɔma bɛ yan nɔ timima bɛ yan nɔ donc saritu ou bien bandini dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ o bandini min o b'a to kɔgɔma tɛ se ka yɛlɛma kana don timima na timima tɛ se ka yɛlɛma kana don kɔgɔma na o bandini min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛrɛni min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ wele ko barzakhu arabukan na fɛn min n'a bɛ fɛn fila séparer ka bɔ ɲɔgɔn na fɛn fila min tɛ siya kelen ye fɛn fila min tɛ cogoya kelen ye mara de bɛ kuma in faamuya o bɛ wele arabukan na ko barzakhu nin y'a arabukan nama ye nka barzakhu diinɛmɔgɔw ta fan fɛ o ye diɲɛ ɲɛnɛmaya a bɛ dan yɔrɔ min na i bɛ don ɲɛnɛmaya wɛrɛ min kɔnɔ yan'an ka se lahara ɲɛnɛmaya ma o de bɛ wele ko barzakhu mɔgɔ dɔw ka barzakhu dɔw ta ka jan dɔw ta ka sɔrɔ i faamuya
qur'ane ba fanyana ka fo firawna النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أعرضوا آل فرعون أشد العذاب. فرعون السراب بيا نيرانيا سانجولي سانوا دمرولو فرعون أي بالولا برزخو كنو أما تلا عرفو أما سيفلو وبرزخو كنا لا على كوكراني كنا لا أكو نيانغاتا جلين abe firawna n'a ka mɔgɔw dongo don sɔgɔma ani wula abe ɲangata gɛlɛ abu la nɛnɛ ala abu ta k'u yanga sanfɛ b'a fɔ mɔgɔ min dibisogo feerela bɛ sogo yanga tasuma sanfɛ cogo min na a ye firawna n'a ka jama fana a y'u yanga ɲangata sanfɛ o cogoya la o t'a bannen dɛ ala ko wa yawma taqumu saa don min na ni alqiyama sanga bɛ wuli ka jɔ ni kiri bɛ tigɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ kiri tigɛlen kɔfɛ ala b'a fɔ adkhilu ala fir'auna ashad al'adab ayo firawna n'a ka mɔgɔw a y'u ladon ɲangata gɛlɛn kɔnɔna la n'o ye jahanama ɲangata gɛlɛn kɔnɔna ye nin b'a yira k'a fɔ firawna bɛ ɲangata dɔ la mɛ o tɛ lahara ɲangata ye fɔlɔ a bɛ ɲangata la waati min na a bɛ ka ɲangata yɔrɔ min na a bɛ ka ɲangata ayiwa furancɛ min kɔnɔna la yanni lahara don cɛ o de bɛ wele ko barzakhu o de bɛ wele ko barzakhu o kɔrɔ barzakhu kɔnɔna na a bɛ lakali k'a fɔ ko lafiya bɛ sɔrɔ yen cogo min na ɲangata fana bɛ sɔrɔ yen a bɛ sɔrɔ o cogo kelen na barzakhu bɛ yen nɔ alakira sallallahu alaihi wasallam dalu min b'a la hadisa kɔnɔna la imam turmudi y'a fɔ a ka ayiwa kitabu kɔnɔna la babul janaiz a ko idha kubira ahadukum ko ni silamɛ dɔ ni aw dɔ la kelen su donna kaburu kɔnɔna la kaburu sera i lada kaburu kɔnɔna la a ko ni kaburu i ka mɔgɔw taara k'i to yen nɔ a ko mɛlɛkɛ fila bɛ n'i ma mɛlɛkɛ minnu a ko aswadani azraqani mɛlɛkɛ fila minnu don u ɲɛ dibilen don u bɛ n'i ma u b'i la wuli k'i la sigi kaburu kɔnɔna la mɛlɛkɛ fila in kelen tɔgɔ ye ko munkir kelen tɔgɔ ye ko nakir an bɛɛ b'olu dɔn donc a b'i la sigi a b'i ɲininka question damadɔ la question damadɔ in kɔnɔna la a question dɔ ye mun ye a b'a fɔ ma taqulu fi hadha ar-rajul ne ko e bɛ mun fɔ nin cɛ in na a b'a bolo sin alakira ma sallallahu alaihi wasallam o kɔrɔ ye ko alakira bɛ na arabukan na hadha o ye ishara de ye i ɲɛ bɛ min na k'i tɛgɛ si o ma a ko e bɛ mun fɔ nin cɛ in na nin cɛ in ka kibaruya bɛ bolo cogoya jumɛn na n'a y'i kɔfilɛ k'alakira ye a b'a fɔ ko hadha abdullahi wa rasuluhu nin ye ala ka jɔn de ye nin ye ala ka ciden de ye ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu bon ne bɛ seereya k'a fɔ ala ye kelen ye n bɛ seereya k'a fɔ muhamadu o ye ala ka ciden ye sallallahu alaihi wasallam ala ka jɔn don ala ka ciden don mɛlɛkɛ fila b'i kanto ale ma a ko hatɛ an b'a dɔn i bɛ nin fɔ an y'i dɔn ni nin de ye nin de y'i ka cogoya ye nin de ye ala b'a fɔli min kɛ kuranɛ kɔnɔna la yuthabbitu allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fi lhayati dunya wa fi lakhira i faamuya maa minnu bɛ yen nɔ ni u dara ala la ka sɔn ala la ala b'u la balo la ilaha illallah muhammadu rasulullah ala b'u la balo o kan n'u sara fana yani ka se yawmal qiyamatu ma ala b'u nɛnkun sabati tumana min na ni munkir ni nakir nana ka n'u ɲininka i faamuya u bɛ jaabi di munkir ni nakir ma jaabi min n'a tilennen don jaabi min n'a jɔlen don donc u bɛ nin jaabi de d'i ma nin b'a yira k'a fɔ ko barzakhu ko a bɛ yen nɔ alikiyama ma se fɔlɔ dɛ i bɛ kaburu de kɔnɔna la nin ko bɛ ka kɛ kaburu de kɔnɔna la a ko n'o kɛra waati min na mɛlɛkɛ fila nin b'i kanto ayiwa sisan mɛlɛkɛ tɔw minnu bɛ yen nɔ a ye na a ka karisa kaburu a k'a fɛrɛ ka dɔ fara a kan 70 sur 70 70 mètres don wa walima mètre sugu jumɛn don nɔngɔnya 70 don wa mètre ya 70 don wa ou bien a mètre ye mètre sugu jumɛn ye ala kelen de b'o dɔn i ye faamuya n'an y'a k'an ka diɲɛ mètre ye mètre 70 70 mètres carrés n'i y'o ɲɔgɔn 10 bɔ kaburu an ka kaburu don dɔ la tɔ bɛ to wa a ka dɔgɔ mais barzakhu kɔnɔna kow bɛ kɛ cogo min na loi minnu bɛ appliquer yen nɔ
kow bɛ boli boli sira minnu kan o yɔrɔ la a n'a bɛ boli cogo min na an ka diɲɛ in kɔnɔna la o tɛ cogoya kelen ye i bɛ se ka mɔgɔ dɔ kaburu fitinin anw bolo kaburu ka dɔgɔ kaburu den min b'a kɔnɔna la o ka dɔgɔ i ye faamuya kaburu yɛrɛ bɛɛ tɛ tɛmɛ i y'a faamu 2 mètres sur 1 mètre kan n'i fɔra k'a fɔ ko mètre 70 bɛna lasama o kaburu kɔnɔna la i ye faamuya a bɛ lasama a kɔnɔna la alakira de y'a fɔ alakira de bɛ yen monde dɔn ka tɛmɛ anw kan alakira mana min fɔ o de ye tiɲɛ ye donc n'a fɔra k'a fɔ k'o bɛna k'o cogoya la anw bɛ da a la parce que an dalen bɛ alakira la sallallahu alaihi wa sallam anw bɛ da o kuma la o bɛ k'o cogoya la ka tila ka na lumière bila a tigi kaburu kɔnɔna la k'a fɔ a ɲɛna karisa i da k'i sunɔgɔ k'i lafiya k'i masakɛya da yanni ka taa se diɲɛ wuli don ma yanni ka taa se maaw la kunu don ma k'u la jɔ ala ɲɛkɔrɔ e k'i masakɛya da yan nɔ i da komi kɔɲɔkɛ b'a da ka so kɔnɔ cogo min na i k'i lafiya tɔɔrɔ t'i kan degun t'i kan foyi t'i kan i da i k'i lafiya nɔ i faamuya donc mɔgɔ b'o monde min kɔnɔna la o monde de bɛ wele ko alamul barzakh o de ye barzakh ye i bɛ kuma la an karamɔgɔ yanni ka tɛmɛ o yɔrɔnin kan o monde min filɛ nin yalima a bɛ diɲɛ de fɛ wa a bɛ jate diɲɛ de fɛ wa a bɛ jate lahara de a tɛ jate diɲɛ fɛ a tɛ jate lahara fɛ ale ye furancɛ min bɛ diɲɛ ani lahara ni ɲɔgɔn cɛ ale b'o de la barzakh yɛrɛ kɔrɔ de y'o ye a kɔrɔ de k'a fɔ i bɔra diɲɛ in kɔnɔ i taara don monde dɔ kɔnɔna la o monde tɔgɔ ye ko barzakh n'i bɔra o monde kɔnɔna la i bɛ taa lahara i faamuya i bɛ taa lahara donc e bɛ lahara ni diɲɛ i b'o de furancɛ la nin baara in bɛɛ bɛ ka kɛ o furancɛ de kɔnɔna la o fana y'a dama monde dɔ ye i faamuya i n'a fɔ diɲɛ kɛra tɛmɛsira ye cogo min na ka taa barzakh la barzakh fana ye tɛmɛsira de ye o cogoya kelen na ka taa lahara i bɛ kuma in faamuya ala nin ye kabakoba de jalo donc mais bɔ waati bɛ barzakh kɔnɔ ka taa lahara wa bɔ waati maa t'a bɔ waati dɔn ala dɔrɔn de b'o bɔ waati dɔn ala ka ɲininkali de la sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ ko diɲɛ mata saa alkiyama sanga bɛ kɛ don jumɛn a ko mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il aw de fɔ jibril a ko jibril e min ye ne ɲininka a la ani ye ne min ɲininka a la e ni ne bɛɛ ka kan a dɔnni la an fila si tɛ fɛn dɔn a la faamuya yani ilmuha inda rabbi a dɔnni bɛ ala de bolo ala de b'a dɔnni ala kelen pe dɔrɔn de b'a dɔn alkiyama sanga bɛ wuli don min na mara de bɛ kuma faamuya ala kelen pe dɔrɔn de b'a dɔn alkiyama sanga bɛ wuli don min na donc o dɔnni bɛ ala de bolo subhanahu wa ta'ala maa si t'o dɔn ni ala y'o latigɛ don min na o tuma an bɛɛ bɛ bari dɔrɔn k'an bɛɛ wulilen ye k'an jɔ alkiyama sanga kan o ye barzakhu étape bannen ye i ye faamuya o tuma lahara étape daminɛna lahara étape fana ye jamakulu fila ye dɔw bɛ taa arijinɛ kɔnɔ dɔw bɛ taa jahanama kɔnɔ ala k'an kisi o ma donc nin ye barzakhu daluya ye ala kira ka hadisa la sallallahu alaihi wasallam hadisa wɛrɛ bɛ yen nɔ hadisa min n'a nana bukhari kɔnɔ a nana muslim kɔnɔna la k'a fɔ ni maa min fatura i kan ka don arijinɛ so min kɔnɔ walima i kan ka taa jahanama so min kɔnɔ don o don sɔgɔmada fɛ don o don wulada fɛ mɛlɛkɛw b'o arijinɛ so ta k'a yirila écran géant kan n'an bɛ se k'a faamu cogo min na u b'a yirila karisa e min bɛ barzakhu kɔnɔna la i kan ka taa yɔrɔ min na ni maaw kununa ka jɔ alkiyama sanga la e taa yɔrɔ ye min ye i ka arijinɛ so a filɛ nin ye dɛ i ka étage filɛ nin ye nin b'a kɔnɔ nin b'a kɔnɔ nin b'a kɔnɔ ninnu de bɛ k'i makɔnɔ a kɔnɔna la o tuma i masakɛya da i k'i lafiya kana jɔrɔ kana foyi i tulo bɛ kuma la ni ala sɔnna a ma n'i bɔra nin kɔnɔna la i bɛna don nin de kɔnɔna la u bɛ i dafiya ni nin kumakan ni image ɲumanw ye k'i la nisɔndiya k'i dusukun ɲagari k'i la kɔntan k'a fɔ nin bɛ k'i makɔnɔ alkiyama nin bɛ k'i makɔnɔ alkiyama don na n'o ye lahara don ye o b'a yira k'a fɔ alkiyama don walima lahara don o ni barzakhu o tɛ fɛn kelen ye barzakhu y'a dama monde ye alkiyama don y'a dama monde ye diɲɛ y'a dama monde ye alamuzari y'a dama monde ye nin bɛɛ y'a dama monde ye wa nin monde kelen kelen bɛɛ lajɛlen na nin bɛɛ n'a ka luwaw de don min bɛ bɛn nin monde kɔnɔ o tɛ bɛn nin monde kɔnɔ min bɛ bɛn nin monde kɔnɔ o tɛ bɛn nin monde kɔnɔna la monde bɛɛ n'a ka spécificité de don monde bɛɛ n'a ka caractéristique don monde bɛɛ n'a ka taabolo don monde bɛɛ n'a ka luwaw don monde bɛɛ n'a ka cogoyaw don b'a dɔn i bɛ kuma in faamuya voilà
ni ala kira yonde fo akoni ma min kira slamay kira mu'minu dafalenye meleko bi ka arjine kono so bo de tako yirila ka fi karsa imi ka soyi a portu ye sanuye ye famuya asigila mo sanuye ali ye jamanye muso munu meki ma kono sokonna la e mo sokonna ye ni meta abeta donc bi ka sokonna yirila ka sokonna nege doila ka sore mata la fo Allah ba nege doila ka sore be barzakhu konna la ye famuya abolo o be ka chukumina mo min fana be no ni aywa o ye ala kan kisi o ye fando ye mo ye jahannama kono mo do mele ko bena baka jahannama kono na nyangata sa jugu munum be no aywa gorongo jugu munum be no jallo tasma munum be no nyangata mi be no ubo nyangata di image tadron kana jirala sho batega bakuna la hawla wala quwwata irji'uni ayin singara jinye kono mbe bara nyumanke pour que ngaso ngase ka changer hor he men famya wa fuku hayhata o te bana kaba o tiket fuli e bi romina sano itse ka singara jinye kono tuni ambe tanye fedi anti siga anko fe yel famya wa anna ila rabbika al muntaha ambe tali yini sansa sigin ko tino mala nabli na chocho sigin ko tino ye minke o de be yirila jahannama ko nala jahannama saw be yirila a bolo be yirila a gorongo be yirila a kolonjugu be yirila a tasma jugu be yirila o bebe yirila ka sore mata folo abe yirila yoromina o de be wele ko barzakhu donc barzakhu ni monde de monde min be dinya ni lahara don séparer ka bo yona a monde ko nala ko chama ni ka ko nala a monde ko nala nyelma ya wera de ba ko nala a monde ko nala c'est-à-dire comme be ka ko nala ko ka bon haklima amina do au monde de konnala ye famya ka kuma au monde de ka au monde konnala anfa adama beedi sisa abe sisa depuis anfa adama tara abe sisa abo monde konnala sisa nuhumbo monde konnala sisa nabi ibrahima bo monde konnala sisa no musa be sisa no isa be sisa no ye famya na soro ni doni ba ko fungu nyogo nyala ko isa masa folo ye famya na masa o kuma mado yin folo ye famya mais na soro ka foka sabati ka sarade o kuma bo monde konnala antanda do babu konnala donc alakra muhammad alayhi salatu wassalam afatura domina don tenen do nyafe ye famya ka be rabiul awal kalu tan fla o doma ka taw duna foka se bima alakra bo monde konnala sallallahu alaihi wasallam ko mo shi mata do yoro shi ayi foi maka folo bela jele ni monde konnala ni monde abi chugo jumena ni monde allo be chugo jumena ni monde a nature be chugo jumena ni monde ko jumeni ka konnala ni monde ina mo do forle ngati me do kan wa do ko nyina ma ya forle ngati me mo do ko nyina ma ya kan wa do bu se ko do la mo do ci se mina wa o monde konnala ni monde mo do be ab se ka bokele kan kana nga jien kono wa wal ma tika ke non di ko men famia voilà ni monde ina anga mo do se ka ni monde kibariya do soro wa ka to jien kono ka barzaku kibariya do soro ka barzaku fendo ya nyela ka barzaku kibariya do soro donc ni des questions anga ma question min jabi ni question jabira jabi chuko jumana amba donc ka fo Cheikh Tiani ya foli minke kani ala kira nyonye c'est pas impossible barone siga foitala donc ne hakilla ko be tan chuko la voilà ni ye kuma nyeblaye barzakhu kula pour que barzakhu ya to ya ka famya ouais mais en ka mo ni yala je anga doni kala una nga manumo oluka kumawla bela jelen ko ni ba don ka foko ni mamunu ko fara ku be modo yu ye lahliyala lahlam ye shikoy modo yu ye lahliyala mi yere nyena yeli mo yere mun yala kre kisini nema bayi u nyere la wala no sabatira ka foko o kera o be sabatika fo Cheikh Tidiane kale yoro ni ko ye ko mi ame feka ta chugomina ame feka ta doni alakra sallallahu alayhi wa sallam anna ni qur'ana miye qur'ana kama wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الله أكبر قرآن بالبفانيلا ما من سارة كللا إسلامية قرطة لي كللا
n'o bɛ wele ko seydi su a ko olu minnu n'u u fagara kɛnɛ kan ni bɛɛ y'u su ye dalen ni mɔgɔw y'u ta k'u don dugu jukɔrɔ a ko i kana bil'i kɔnɔ k'olu salen don dɛ ala yɛrɛ ko ala ko ten kana bil'i kɔnɔ k'u salen don dɛ bal ahya'un inda rabbihim olu bɛ ɲɛnamaya min na ala fɛ yen nɔ o ɲɛnamaya ka bon dɛ o ni maa tɔw ka ɲɛnamaya tɛ kelen ye ala fɛ yen nɔ i faamuya u tɛ da o dɔrɔn ma u bɛ tulonkɛ u b'u ɲɛnajɛ farihina bima atahumullahu min fadlihi i faamuya u taara min sɔrɔ u ɲɛ lahara tɛ fɔlɔ dɛ barisaku kɔnɔna ko don u taara min sɔrɔ u ɲɛ ala ye min labɛn k'u makɔnɔ u kaburu kɔnɔnaw la o sewa y'u minɛ o farifoni y'u minɛ fo yɛrɛ bɛ to k'u ta k'u pɛrɛn k'u kanto aw minnu b'an kɔfɛ n'aw mana fɔlɔ tiɲɛna aw teliya kana koyi ko duman bɛ yan dɛ ko duman bɛ yan dɛ ni ala sɔnna ma an karamɔgɔ nin babu in an b'a dɔn a ma ban sigi nata wɛrɛ an na tɛmɛ n'a ye ni ala sɔnna nka kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kumakuncɛ kuma min bɛ yen nɔ Jalo ni Cheikh Tidiane ko k'a ye min ye a ɲɛ la ni diɲɛ bɛɛ nati n'u ko ne ma k'a tɛ se ka kɛ n b'a fɔ n ko diɲɛ bɛɛ bɛ nkalon na Cheikh Tidiane ye min fɔ a da la a n'a ko a ye min y'a ɲɛ la n b'a fɔ n ko tiɲɛ bɛ Cheikh Tidiane de bolo ka da mun kan ka da parce que n dalen don a la n b'a dɔn a tɛ nkalon tigɛ a bɛ siran ala ɲɛ a bɛ ala dɔn a bɛ ala gasi sigi a t'a ka lahara feere maa dɔ ka diɲɛ kama maaw ka da la ko ale ye ala kira ye maaw kana da la o bɛ mun ɲa ye lahara o tɛ foyi ɲa ye lahara maa b'i ka lahara sigi o sigi min n'a tɛ ban k'i b'o feere i faamuya maa dɔ ka da i la k'a b'i bonya parce que e ko k'e ye ala kira ye o tuma n b'a fɛ ka fɔ o tuma e tɛ ala dɔn Cheikh Tidiane t'o cɛ ye Cheikh Tidiane bɛ ala dɔn a bɛ siran ala ɲɛ a bɛ ala gasi sigi a kan ka min fɔ a b'a dɔn an bɛna yiri la kuma laban na kuranɛ aya minnu nana ani hadisa minnu nana hadisa kɛnɛma Bukhari ni Muslim kɔnɔna la min b'a jira k'a fɔ maa bɛ se ka ala kira ye ɲɛ ni ɲɛ ka sɔrɔ sogo tɛ ni ala sɔnna ma kuma laban na an da bɛna so kuma ni ala sɔnna ala k'an bɛɛ sara inshallah an karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman ka sababu kɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka sigi n'a ta wɛrɛ yira an na nin babu in halisa ka se ka walawala mɔgɔw ka se ka faamuya yalo ni babu duman ba de inshallah babu in ka di ni ala sɔnna mɔgɔw bɛ nafa caman sɔrɔ alhamdulillah marhaba an bɛ folikan lasigi aw ma nin waati in na aw minnu sɔgɔlen bɛ an na Tijaniya bulonba ale jɛmukan kɛnɛ kɔnɔna na an y'a yira aw la k'a fɔ kɔrɔfɔw daminɛ na k'a fɔ an karamɔgɔ Alhuseini Jakite an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo kɔrɔfɔla kɔrɔfɔ min n'an kun y'a layidu ta silamɛ bɛɛ lajɛlen ye n'o ye hayatul barzakhiya min bɛ k'a kɔnɔ ani barzaku yɛrɛ ye min ye ka se ka walawalali kɛ o kɔnɔna na hakili a ye min fɔ bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ babu in daminɛ kabini waliyu yɛrɛ ala ye karama minnu k'u ye ani bonyako minnu kɛr'u ye a daminɛ n'u ye ka taa se u ye bonyako minnu kɛ a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se maa bɛ fɛn minnu cɛrɔ n'a t'u ye nka an dalen b'u la a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma bi ta de kun ye ni hadamaden sara ni bɛ taa yɔrɔ dɔ de la yanni lahara ka se o yɔrɔ in de ye barzahu ye a ye walawalali kɛ o la hakili la jɛmukan in ni a y'aw tulo ma da la ka faamuyaw ɲini a la aw bɛna dɔn Cheikh Tidiane radiyallahu anhu k'a fɔ ani ala kira ka ɲɔgɔn ye o tɛ ko ye ko min bɛ maa kamana gan mais fɛn o fɛn n'i bɛ fɛ maaw k'a dɔn i bɛ ɲɛfɔli k'a la i bɛ dalilu bɔ k'a di o baara ninnu de filɛ nin ye o la an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli jɛmukan nata ala k'o yira an na foli ni waleɲuman dɔ o ye aw ta ye aw minnu sɔgɔlen bɛ nin waati in na Sirifila Jabaranin sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.